sɔgɔma in na a bɛna kɛ soko ye an bɛ taa Ségou Falaye Ségou ni Kamanagan Ségou ni Jɔrɔ Ségou ni Kunasiri i n'a fɔ Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ tajiko ye o sababu ye kabi san 2025 octobre kalo Mali jamana tajiko gɛlɛya donna a kɔnɔ Ségou ani Mali marabolo tɔw danfara tɛ u ni faaba cɛ hali n'o y'a sɔrɔ Ségou an bɛ se k'a fɔ ko kilomɛtiri 240 ɲɔgɔn ko o bɛ ale ni Bamako cɛ min ye balanzanw tɔgɔla dugu ye Falaye taji yaasa ka se ka baara ɲɛnɛbɔ ye Ségou jɛki bolofara min bɛ yen o taara ka di gouverneur lakaw ma jagokɛla minnu bɛ tajiko kunna olu n'olu ka se ka o ɲɛnɛbɔ i n'a fɔ a yamaruya dira cogo min na marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye gouverneur ye ale ni dugudenw u ka sigi ka baara in kɛ Ségoukaw ye mun lakɔlɔsi Falaye olu sago n'u dungo tun ye min ye taji ka kɛ kudayi ye waati bɛ olu k'a sɔrɔ nka a nana ye k'a fɔ ni taji nana bi u bɛ kalo kɛ u tɛ taji sɔrɔ tuguni waati dɔw la u bɛ bali k'a sɔrɔ o la sa jɛkulu min sigira Ségou gouverneur naga kɔrɔ ale ko n'u ma falen don ko kɛcogo la office du Niger bɛ yen masinaw bɛ yen sɛnɛkɛyɔrɔw bɛ yen maaw mago bɛ taji la iziniw bɛ yen olu yɛrɛ y'a lajɛ sa u yɛrɛ tigɛla fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ yaasa cogo min na taji ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Ségou n'a ka fɛɛrɛ ti ban Falaye o baara min kɛra a nana ye k'a fɔ o ma foyi bɔ kow la Ségoukaw fɛ yen anw kare kɔnɔ mɔgɔw anw mototigiw anw minnu ye ni anw ka baaramisɛnninw bɛ kɛ taji la Falaye anw bolo fila dalen don an kun ka kule gouverneur ɲɛ b'an na don o don a yɛrɛ ɲɛ tɛ taji la an bolo jɛkulu in a ye fɛɛrɛ fana ɲini o la Falaye an ye min fɔ yan kare kɔnɔ butelitigiw minnu bɛ taji feere ni pɔmpu kelenninw b'u bolo u y'a k'olu kun a kɛlen olu kun anw ma dara koyi Ségou bɛɛ b'o kalama bi k'a fɔ ko o fɛɛrɛ min sigira gouverneur n'a ka cɛdenw fɛ o nana ni lafiya ye baara in hukumu kɔnɔna na bi duguden caman yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ na ni nin kun ma kɛ lafiya tɛ se ka na cogo si la sabula min bɛ taa station baw la Falaye an bɛɛ b'a dɔn o bɛ cogo min bi o Ségou ma dɔw ma koyi min ye gouverneur ye a ko nin ko in fin filɛ cogo min maaw ja jalakili bɛ ka kɛ yaasa ka se ka ko nɔgɔya hali bi u ko ka bɔnko don a la o la sa faso ka cakɛda fɛn fɛn bɛ yen n'o kan ka taji ta Falaye i bɛna gouverneur de la ka taa bɔn ta n'i nana n'i ko litiri 50 u b'a fɔ k'o t'u bolo 20 b'u bolo u b'o d'i ma i ka t'i mago ɲɛ n'o ye o la sa cakɛda minnu bɛ yen n'olu bɛ faso tɔgɔ la ale ni wolomasiri tabaw taw kan minnu bɛ Ségou gendarmerie min bɛ yen polisi min bɛ yen sapeur pompier garde national fɛn fɛn finitigilaka ye Falaye ka taa se hali douanyelakaw ma an bɛɛ lajɛlen bɛ taa bɔ nin minɛ gouverneur bolo n'an mago bɛ taji la o yɛlɛma in o y'a to station minnu fana dira Ségou kɔnɔ olu fana bɛ se ka ni lafiya cogo min na k'a tɔ to dugudenw bolo baara kɛcogo ka se ka ɲɛ o de la bi Ségoukaw ko an ma Falaye ko k'a fɔ ko taji bɛ ka feere Ségou kan kɔnɔ wa ko wolomasiri tɔgɔ bɛ ka taji feere wa ko fo n'u y'a sɔrɔ o ye taji wɛrɛ ye nka k'u m'a fɔ ko taji kun ti feere ye dɛ ko nka nin waati in na ka kɛ ni bɛnkan min sɔrɔla ani commission sigili ye ko Ségou kɔnɔna taji ka feere kan kɔnɔ a bɛ se ka kɛ dɛ nka olu ɲɛ ma se ka ni o kan olu m'o ye bi u m'o ye sini nka Falaye nin waati laban in na ko Ségoukaw ye min fɔ k'o ye tiɲɛ ye maa bɛ Ségou wolomasiri tabaa don finitigi don sapeur pompier don wa a bɛ taji feere Falaye taji in kɔni ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ ko olu t'a dɔn taji bɛ bɔ fan min waleya in yelen u ye polisi direction maaw k'u bila k'u ka taa kamalen minɛ o minɛli senfɛ polisilakaw yɛrɛ nana ye k'a fɔ n'olu k'u bɛ taa nin kɛ cɛ ka taji feere yɔrɔ gunnen don sapeur pompier direction na Falaye a tɛna ban kɛlɛla finitigilakaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ olu y'u ta bɔ a ma ka taa fɔ ɲɛmaw ye an ka fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini kamalen minɛ cogo la n'o tɛ a ko kɔlɔlɔntan tɛ maa kofɔlen Falaye ja sapeur pompier maa don nka Ségou fana sapeur pompier ale t'o mɔgɔ ye joyilaka don ale de bɛ ka taji in feere ka tɔgɔ tiɲɛ ta ka se Ségou finitigi bɛɛ lajɛlen ma ɲɛmaw ka sɛgɛsɛgɛli la sa u ye sapeur pompier directeur min bɛ Ségou u y'o wele k'o ɲininka maa kofɔlen e dɔn b'a ko la wa o fana ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka sɛbɛnninw kɛ Falaye
ka taa sɔrɔ min ye nin kuma kofɔlen ye a tɛ Ségou yɛrɛ sapeur pompier ka liste yɛrɛ kan a bɛ jɔ i la de nka Ségou ka don wa fana a ye min kɛ a bɛ taa ka taji de feere Ségou sapeur pompier masurunana fala ye ni maaw y'o ye u bɛ mun fɔ ko sapeur pompier bɛ ka taji feere Ségou ɲɛmaaw k'o fala ye ko maa kofɔlen yɛrɛ tunnen don bi Ségou a tɛ ka ye ɲɛ yɛrɛ la n'o tɛ tɛgɛ bɛ d'a kan o la ko nin ko in nin de kɛra k'olu tɔgɔ tiɲɛ nka bi Ségoukaw ko k'olu ye fɛɛrɛ minnu sɔrɔ olu bɛ ka baara kɛ cogo min a ka gɛlɛn bi kan kɔnɔnaw la maa ka se k'a fɔ ko maa min bɛ taji feere fala ye baara sigilen don sen kan cogo min ko nka k'o ta bali ni dugudenw y'a ye u ka dayɛlɛlen don maa bɛ Ségou n'a Lamini n'a Tɛnkuntugu n'a Bolomadadugu fala ye ko n'u ye fɛn min ye k'u ka wuli ka se gouvernorat la u ka taa ɲɛ f'u ye u ka jɛ k'a baara ɲɛɲini ɲɔgɔn fɛ o ka fisa maaw k'a fɔ ten ko n'o tɛ min ye feereli in kɛ a kuma fɔra olu ye u ye wulikajɔ kɛ k'a ko ɲɛɲini polisi directeur yɛrɛ kun bilara a ko kan nka Ségoukaw ko min ka d'u ye bi fala ye ko ka taji kɛ kuma bɛɛ u k'a sɔrɔ ye an bɛɛ bɛ k'o de ɲini o nka ne ye min lakɔlɔsi fala ye jamana ɲɛmaaw kabi tajiko gɛlɛya daminɛna u bɛ k'u se kɛ kabi tajiko gɛlɛya daminɛna u bɛ ka fɛɛrɛw ɲini kabi tajiko gɛlɛya daminɛna u bɛ ka musakaw bɔ kɔsa in na yɛrɛ sefa wari miliyari 3 u y'o de kɛ yaasa taji dɔ kana fara a sɔngɔ kan o sen tɛ sɔrɔdasi minnu bɛ taa ta o sen tɛ min ye chauffeur minnu b'u ni di su ni tile o sen tɛ wulikajɔ min bɛ kɛ sirabaw ninnu ka fala ye o sen tɛ jamanadenw yɛrɛ bɛ hami min na nka bi takisitigiw ko ma fala ye ko taji bɛ Bamako ko tajiko dɛsɛ tɛ yen sotaramatigiw ko taji bɛ Bamako maa minnu bɛ n'u bɛ mobili ɲini ko taji bɛ Bamako fala ye ko nka k'a tɛ sɔrɔ jamana ye yɔrɔ minnu fɔ a tɛ feere o yɔrɔw de la wa a bɛ feere sɔngɔ minnu na o sɔngɔw maaw bɔ o kalama ɲɛmaaw ka wuli k'u jɔ takisitigi dɔw ko ma fala ye k'olu b'a fɛ gouvernement ka min kɛ waati min na gɛlɛya tun bɛ yen station lisi bɛ bɔ a bɛ fɔ ko taji bɛ nin yɔrɔ in na k'a bila bɔlɔlɔ sira fɛ bɛɛ k'a ye ɲɛmaaw tun bɛ lakɔlɔsili min kɛ fala ye ka taa taji ta ka taa n'a ye ka taa lakɔlɔsi ko n'o ma kɛ k'a kana kɛ mɔgɔ in na ko bɛɛ ɲɛ b'a la don o don a bɛ don nka a bɛ ka taa min ɲininkali de bɛ yen bi sɔgɔmada in na yan'an ka jaabi sɔrɔ a la